Koromoro makamere tarlabi ayito womba foga ko bladele ke ka rete ga tegeba uruga abeka uruga de je beaucoup lotisé ou la folie de brancher uruga beaucoup lotisé ayito la ba jene rema se ga kala de ga dibi bon e kan na je ben nga jene ba sek la muna jene ba jala aboru labi de sek aboru labi ay ne bika atoka ndefu mai manyi ni ga ke di bo nanga way ya fama odma maga ikado do metengela sura wodala ko yeni njogo ye tuma la awa sina tilerama awo ko mi mado fana lu fana be jene je kataka klaka sigi awa nu fana tikla awo fana chi fana kera ka chaya de ni enza machine sanogo na amba biya arabai dugure jira daba masa ikado ka se konnana anti sege anti nyine amala je bana lame bo belede lefu unakaka ne ko bismillah ni sonja e kromruwo o wati be sabu an ngoni labbe ne ndo sangani wati be kuma wo kuma naw jigibna hakli bala ka fo an kanu baw nan laje baw nan laje baw ulu de kele no kala be on sabati wala saku klo kerbo sigi ka beni kado jemu kanye wodi ato an be ikado bara ndam ne ni sonja e ani farifuni fana yi wa be jigibo kuma na ikado ulu ye jigiya mine taba baw yi ku befo ku belede le wala nyimando unakaka ha kafi makisa nugo marhaba bangoni ni siginyo ni demsenu mbelajele ba amini ndaka wuli tere na be nostra ko fo adama sanu wabi bashitala ako konga ka chifo be tubarikala konga kuma fo be wanta o tambe passe interrogatoire ko yenga kuma fo be wa ngonya fo be ko jaranye ko nya fo janjo wa ngo kerengere na nya fo janjo ko jaranye mo janjo tay o imbondo la e Adama arawa sanu ni bangoni ni sale mbugu kawo ani ka do sanu lani ika do bangoni re mume belajele haka ja komini en belajele ko ka foli fo iye ko ka foli la se mi la me baje makulu ko ku fo ko ku barka daw ka kono yala ko lu ka kono de ni shibo bali mi mbaw bulu ya ko wa hakli to ala sabu kono ni jeni fa ba ni shi jugu bo ay ka do mi dengle tabay nyete suma ko kadara kono ko mana ambe foli ni barka da ko ke belajele yi ni sanga ina sofla masa dugu janyena janyo masa nina kununa ka jabaru masa aka kenaya to ninguna ani farikolo la kala ka ka fiye mine ka bla factory tedima ne bese ka fe mi ge o de barkada e mabbe asara tembulo bada barkada jabaru wa haido akafo sofla masa manatanu ka barkada ni ga wala nyumando ka do ambe rasulu wala nyumando ka barkada ne mani kishi bay ala ko jide aka amma saw ulu sara tambulo koy wanti se ku sara ere fana fuli ni tanu ni barkada ni wala nyumando temene ko ambe do ku ya alibisa ala ko bulo kan suje angoro kosobe farigwa nga bashi jidi ka ke lafiya la ala kana foi su mami mbu torotun nga uka duwo ke dendanu nye koi latige kembe se no kumbere noe barka ani duwo ko ika do double te ko latun ko kadara kono ko masaw kana senge on nyere fana ti senge kanu ba jama ambega faranyonga ko lu barka da janyo masa dantula ko kadara kono ulu sigiledo ya fo chugo mi ube koroto ni beleke laje sana ani wati ni kuna foni tuma sira no sira ika do ka fo oyolu wasale no lu wasala on mi se ko beki bisimila faso kono ani faso koka klo nyegele jogo nyuma ne nyamada ko nyuma alaka no ya bela jelenye amma nyinga jengoma amma nyina jengoma kuma so ko kuno bata ka charu ka sigi dawla ani jamana fanwere ufe ko be ni che ika ketala kuma klo nyegele jogo nyuma ni ala no ya kanumba jamakulu ye ka fle chogo nyuma ko no ya wi ala se ko nyuma ala ko no ya anyero wi ka mabenga chari shuya ko latigi udo ala ko no ya ufana ko beki bisimila bela jele siribe marhaba basi te maya ndumsona bashi foite demba bi fo tabakoro kaw dun koromoro tabakoro kaw bi fo ni jaranye an nisonjale be ifo an wasale bi fo kalaba ka asimu kle fo sabu wati do temana tabakoro tali ni tabakoro landali koromoro gelya datndo ala barikala bibina ikado ka fo min bitalike okumana beda bamin labena ka bobo dafe ni ki kunji seguka koromoro okumana ni ko la nyuma fana kera ulu la wali nyuma ndo kuma do lama ufana kadi daba masai ande tarundo jurula wallahi ante tarundo jurula ke ko e foko e do la mi make o fana bi konde wati kun kera ikumbe lere fla de ke yani tabakorote lojuma susu ko yani gasi no wa bega so som ya jiku ngabi ibi wuli akacha alafe wa mi ye polisu yere polisu nyema ya so koromro angu fo abi kalo fla kalo sababo bi anga yirma do yoro dem so ndi bi joy damate ubi mo blasira ni ladamu ni ya
woyote polisiya yɛrɛ baara yɛrɛ ka k'u fɛ ay haketo ala kana joya pour que kana butchage créer karisa ibe ka wati dɔ kun dɛmɛna atibe ay ni jɔra dɔrɔn permis walima carte grise di wala an b'i ka moto clé bɔ mais tiɲɛ yɛrɛ la bi mais o bɛɛ banna an bɛ polisi ɲɛmaya so fo u bɛ baara min na yirimajɔ suguda in na kɔrɔmɔdɔ an b'u fo polisi bɛɛ don han u bɛɛ lajɛlen polisi bɛɛ ka fo fan bɛɛ lajɛlen an nisɔndiyalen ba finitigi yɛrɛ bɛɛ ka fo sa wallahi sabu jamana in finitigiw ala na kira jani garan b'i sen na i pan man di a ko ka ca a barika ala ye tabakɔrɔkaw ka foli kɔfɛ an tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ an jɔakun fila filɛ nin awɔ an ye Buguni mara ni k'o don ɲɔgɔn na awɔ kɔrɔmɔdɔ nin jɔakun tɛmɛni i bɛ taama i ko hakili ka bɔ y'a Fumalangi ɲininka Bamakɔ yan maraka kungo tingɔlen Fana Kɔnɔbugu Barawuli ka taa nu fori fɔ Marakala cɛ ni ka i k'a dɔn kɔsegi bolola ka taa jo i la kɔrɔmɔdɔ bɛɛ lajɛlen nimisi wasalen don nisɔndiyalen don cogo di ko k'u ka foli f'i ye a diyara n ye bawo bɛɛ bɛ hakilisigi baara de kɔnɔ bi anw ye mun ye jamana kɔnɔ a kunu a n'a bi jigiya minɛ ka ɲi laɲini kun ye nin ye ala k'a kɛ ɲɛta ye balan foyi kana don na cɛw cɛw i bɛ fereke don na ala ka fereke don i ka latigɛ la mali kuma boli a sira bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn fɛ yara bi anw y'a ɲini so fila masa fɛ ko k'an ye koyi se t'an ye dabali t'an ye nka i k'a dɔn min ye i k'a dɔn terejuguya o tereɲumanya jɔnni jurumutɔ nɔ t'a ka tere ye koyi min mana so fila masa ja a b'o pɛnpɛrɛ jɔnni jurumutɔ kun limaniya y'a fura ye an ka taa an ka limaniya kɔrɔbɔrɔ kuma t'a ko bila dagirinda la annonceur an bɛ taama nɔfɛ Dado Kamara kɛnbɛ k'a ka laada la ɲininkali ka o kɛ a ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Faransi ko bilama ko un enjeu de la présidentielle française o kumana walasa i k'a dɔn Faransi yɛrɛ kɛnbɛ dabali bangu ye sabu kuma min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn u ka jamana ɲɛmaa kala ta o yɛrɛ tɔ ye duwakun damadɔ ye ngo n'a ta bɛɛ lajɛlen kɔrɔmɔdɔ k'olu kɛn dɛ k'u ɲɛsin o ma dɛ Maliko kuma de bɛ u da Dado ko k'an ka ɲininkali kɛ yala munna Mali kɛnbɛ i k'a dɔn k'a fɔ Faransi ma bi k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali ye munna Mali kɛn bɛ Faransi ma kamana gango ye munna Faransi mana taa o taa u b'u yɛrɛ ɲininka i k'a dɔn k'a fɔ Mali ko o la parce que i b'a ye kanto n'a bɛ Dado Kamara ko fɔ a ko min n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Faransi la bi ko kumana ko maa bɛ se k'a fɔ ko jigiya kun b'a la k'a fɔ k'u na ɲinɛ i k'a dɔn Mali kɔ waati kunkurunin k'a sababu kɛ jɔakun damadɔ dɔrɔn o de bɛ u ka i k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa kala ta u kun kan k'o kibaruya ni ka i k'a dɔn o baaraw ko fɔ ngo n'a ta bɛɛ lajɛlen dɛ hali n'o taalen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛma ko fɔ olu la u ka i k'a dɔn k'a fɔ kalata yɔrɔw la fɛn o fɛn ma munumunu o bi k'a dɔn o ka munumunu bɛ bila minɛ min kɔnɔ o da bi se i k'a dɔn Mali ko kuma o ma fɛn o fɛn i k'a dɔn n'o da i k'a dɔn k'a fɔ wulila k'i jɔ o bi Mali tigɛ a da la parce que b'a n'o a bi Dado Kamara ko fɔ a ko yala munna bi na munna ninnu tɛ ka se ka jɛ munna i k'a dɔn k'a fɔ Mali yɛrɛ kɛlen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ u tɔgɔ la u dala kuma ye kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen la ko yala nin ye tiɲɛ ditɔ ye mɔgɔw ma maa minnu ko i k'a dɔn k'a fɔ Faransi kun tɛ yan i k'a dɔn walejugu kɛlɛli o kan ko yala nin ye tiɲɛ ditɔ ye mɔgɔw ma minnu tun bɛ yen k'olu ko u k'a dɔn Mali Faransi kun bɛ Mali la dugu jukɔrɔ nafolo o de i k'a dɔn nɔfɛ ko la Dado kɛn bɛ ka ɲininkali kɛ a ko n'a ta bɛɛ lajɛlen k'i k'a dɔn k'a fɔ Faransi kan k'a dɔn k'a fɔ Mali ye i k'a dɔn k'a fɔ a damana hɔrɔnya jamana ye jamana min n'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ i k'a dɔn a bɛ hɔrɔn jamana olu cɛma o kuma ko n'a ta bɛɛ lajɛlen ko munna i k'a dɔn Faransi fanga ɲini baw walima Faransi yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛmaw olu datugu o da yɛlɛ olu da bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali ko kuma o la ko kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi ko i k'a dɔn ko Faransi marabaaw kan k'a dɔn an bɛ i k'a dɔn a fɔ min ma ko 21e siècle n'o ye san 100 sigiyɔrɔma i k'a dɔn k'a fɔ 21 n'a ye i k'a dɔn ko min n'o bɛ tali kɛ Nabila Isa kɔfɛ o ko sanko anw ka jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka kan ni k'o lakodɔn Faransi ka kan k'i yɛrɛ dɔn o la koyi parce que u y'a kan dɔn k'a fɔ k'an bɛ donni minɛ ko bi ko min kɔni jɛlen don ani min kɔni i k'a dɔn k'a fɔ o ka kan ka fɔ ka nɔgɔ bɔ o la Faransi bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaaya n'o ye a ɲuman ɲɛmaw ye u b'u yɛrɛ ye bonya minɛ min kɔnɔ u ka kan k'a dɔn k'a fɔ Mali marabaaw fana olu fana ka jamanadenw bɛ i k'a dɔn Mali marabaaw ye o bonya minɛ kelen de kɔnɔ. Fo ka yɛlɛ u ta ni sanjɛ fo ka yɛlɛ u ta ni sanjɛ a bɛɛ n'a lajɛ o bana k'a ka kan u kan k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana ye k'a dɔn k'a fɔ jamana kanabilalen ye i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya jamana don wa i k'a dɔn maa minnu n'olu bɛ i k'a dɔn u ka bonya ɲini u k'a dɔn u ka Faransi jamana maa ɲɛmaaya o la wa o cogo kelen ni k'a dɔn o bonya n'o makaama ni o jɔyɔrɔ lakodɔn a n'o fanga ɲɛmaa ɲɛ lakodɔn ko jamanaden minnu n'olu bɛ malidenw fana kofɔ olu b'u ka maa ɲɛmaaw ye o minɛ de kɔnɔna na o de y'a to a ye nazarakan kɛ k'a kun cɛ ko ils doivent
comprendre que notre État est souverain, et indépendant et que nos dirigeants devront être respectés comme les leurs. Abena tante tu ko amengo baro jakuma ile muto en. Jakuma ile muto de. Ah voilà. Dama. Okuma ayo korofon de kunche noyi. Ka kan France ka o don ka fo onga ikado ka fo jamana ye jamana kana blalinye. Horonya jamana do. Wo ikado ka fo makama minga kanka da France maraba olu kan. Ko makama kele no bonya ni ikado ka fo o yanga. O kanga di ikado ka fo mali maraba olu funama nyenye uma. Maro kamara aka korofo ye ninye ko pourquoi ne pas le dire. Abe fofo ka jago do ala kuma nyana dado la seli chugo nyana ikado jajo ajaranye be ya famu ajaranye foni de ka famu ni mama mi tefeka ni famu za ko rena ke manote amadugo ko yelente wa mbe ala fe asira kalilla ne kun gona mbe asira kalilla bamfla boke abiye alaga mbe le solo be ikado dugu jelela o ye clip bobalien sikatala ni clip bora be na do ko dugu jeyewi faransi abinyina maliko bashide sabu danga wire de jabira ala ne ya do danga jabira ala masaide ala masanyuma ba o de la ne wala te mataye kana siga maina ay ala mataye wati masawela ube o popa pola envers no côté banyagala maminde Risi jamana présidence na ka bara do die bebolo ja barantanya kumbu ay bara du bebolo kasinga die bebolo makoroni maseki ki kana bo alibi yere ko fo damne na nga maseki afo ko de be kechebo candidat ifolo ala nas ala kamana gwa ba finyana chebe che nugoro simay wora zigatala ay bara di barantam bema Europe kono ande Amerique kono Putin ala ka barka do ila ka die dabawuli akuma de kumsera bajide ubi nyina maliko pew sabu wure ka politique nyama badoko kale re nyabala ko Emmanuel Macron kele no mali gouvernement de transition ga porte parole di wallahi ko sabu ka bo abulu ka ci amani na ga jamana ko wa bi nyina mali ni ala ka je sebe alay ala ka noya abin noya bismillah le combat ba l'état ni le combat ko France ni Mali che Bamako ni Paris che ko ni abane EPPwa faranyona dakele dosawa anga jengo manyonya ko ni obane nye Emmanuel Macron ni kwa ya ikado aga jamana de onwele munumbe jengo manyonya na anfe anga chage dawla ya ku be gataso nyaje tula tu kara fini ngulo nyachi fu itula ala rojo shimandi ngi nyini nga fola yela coopérant akele wawali ma ya coopérant français ni awanga jamana de untara e olu immigré wi nganu ka jamana de unana olu coopérant ni immigré essaye point fam nga immigration ufana na do fe mi do cliff line jama min kumbuka Putine jama min gbenga kuka ni ala na ka jenu sera o koro ka kaloni sange ube immigration korodo wa ona tabe utu ye dan nun tugu biolorisi ni Afghanistan ka unye ulu te dofu adaile la irema karima ala masai amatakan ali amamununu janyo ambe do anga baroko no no yanga kuna foni Emmanuel Macron ko kwa coopérant be gasigi so ayi welelike Burama Keita ale matoko ayi kuna foni de amale komba kono bi ko do kun fla ika dollar selu kele ko France ulu masri tabao no ye barkan ni takulae kulu kanga sigi so Emmanuel Macron o takuba Emmanuel Macron ale ika do ngani asirisa ku ka jengo ma nyo munumbe ando coopérant ko ulu fana munumba nga ministri so ananga ika dollars giden so la ananga ulo masiri tawo kerefe ni ladili bawdo ko luka sigi kata so o jaranyi hali o kuma janjo ko minye ika do kafo ko ninye ika do fe menye muno ko nunu nye mawye munu yelente u done yerete nga ube aunga chageda ubela jilena foroba chageda ulo masiri tawo kerefe ani ika do kafo ministri so la ube ulu bela jile kerefe blasirale kelaudo ayo minye ko conseiller o kuma aunga ika do fanga tigila ma kerefe inafo farafina adongi baru sebe mimbe no jeune afrique ale ya fasiri ka bene ndonye février kalo kilemwa ani shege minye ula kile watu ye aya jira kafo ko faransi
u ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan ayiwa ko n'o ɲɛsinnen don i k'a dɔn u ka jamana ni jamana wɛrɛ ko olu koɲɛw ma ayiwa ko ale n'o ye i k'a dɔn Laurent Favrier i k'a dɔn k'a fɔ ko ale ni i k'a dɔn a wulila ka se Abdoulaye Diop ma n'o y'anw ka jamana minisiri belebele jamanjan in ye min ni a yelen bɛ cɛjɔ bɔ koyi awɔ ale yelen bɛ cɛjɔ bɔ jamanjanya ye yanga ye le puissant diplomate ni ala tilala ka hakili ɲuman d'i ma ani buruburu on te di sarafo sarafo de ye o kumana Abdoulaye Diop k'a n'o ye ɲɔgɔn ye i ka dɔn ani Abdoulaye Diop bɛ ɲɔgɔn ye waati min na a ye i k'a dɔn dantigɛliw kɛ hakaja fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ fɛ k'u ka wolomasiri tabaw wolomasiri tabaw tɛ sa kɛ u ka coopérer minnu bɛ an fɛ yan n'u bɛ an dɛmɛ i k'a dɔn an ka cakɛdaw la ko k'a dɔn k'u bɛ fɛ k'u lasegin so k'u i n'a fɔ u ka jamana ɲɛmaa y'a ɲini cogo min le petit gamin Manil Makɔrɔni ayiwa fɛn min i k'a dɔn ko min ye minisirisow minnu bɛ yen anw ka wolomasiri tabaw jabalaw la état majorw la ani k'a dɔn an ka cakɛda wɛrɛw la n'u bɛ bilasiraliw ni ladilibaw don o kumana ko min ye u ka k'u bɛɛ ka segin so o kumana ko k'a sabu kɛ ko gɛrɛntɛ min bɛ an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛrɛntɛ de sabu ye i k'a dɔn nin ko in kɛta ko sabu ko dɔ tɛ ka bɔ a la fo dɔ bɛ fara a kan don o don ko Mali i k'a dɔn ko a b'a ɲini a ka maaw fɛ n'o y'a ka coopéraw ye ko Manel Makɔrɔni ko k'u bɛɛ ka taa so o kumana Manel Makɔrɔni ko a yɛrɛ alamisa sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ kalo in tile 17 février kalo tile 17 sa kɛ o kumana ko wolomasiri tabaw olu i k'a dɔn k'a fɔ k'a ko olu bɛna i k'a dɔn bɔ yen nɔ ko k'a sabu kɛ ko kabi 2013 san ko olu bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan k'a bɛ fɛ k'u bɛɛ wele ka taa so o kumana min ye Manel Makɔrɔni ye ale ye i k'a dɔn o min kɛ sa k'a tila k'a jira ko an ka jɛngɔmaɲɔgɔnya min bɛ n'o coopéraw ye ko olu fana bi taa minnu bɛ Mali la yan nɔ ko o kɛra ko ye sa min ni a y'o fɔ o kumana ko a y'a jira ko min ye i k'a dɔn Mali a faamaw a ni farafinna faamaw ko nin taabolo tun bɛ u ni Faransi cɛ min ye i k'a dɔn Faransi ka coopéraw u bɛ kɛ farafin jamanaw ani k'a dɔn anw yɛrɛ ka jamanaw kɔnɔ yan wa ko minnu ye dɛmɛbaaya ye k'u b'o fariw de da février kalo tile 17 tɛmɛnen 2022 san in na a ye laseli minnu kɛ k'a jira k'a fɔ ko kumana ko Barkani ni Takuba ko olu bɛna taa ka bɔ yan ayiwa ko fɛn min k'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛ se ka to yan k'a sabu kɛ k'olu ni Mali marabaa kura ninnu k'an kunlenna tɛ kelen ye hakilinaw tɛ kelen ye ko min b'anw kɔnɔ k'an kɛn bɛ k'o dogo k'olu t'anw kɔnɔ k'o dɔn ko kumana ko o lahala la k'u n'anw tɛna se ka baara kɛ o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa k'u ka taali ka bɔ anw fɛ yan ka b'o kuma kɔni fɔra don min na k'a kɛra nisɔndiyaba ye maliden fanba bolo a don kama janjo masa ko min i k'a dɔn opération Barkane k'a daminɛna yan nɔ i k'a dɔn kabi 2013 san fɛn min ye waati min na Serval nana n'o kɛra ni François Hollande ka wuli ka jɔw ye hakaja ko groupe min ye jɛkuluw ye k'olu ye jatigɛwale ani binganikɛlakuluw ye jadimaw k'olu tun bɛna u kunda fɔ Bamakɔ faaba kan ko fɔ ale tun ka wuli ka n'olu kunbɛn k'o kɛra ni i k'a dɔn Mali maa ɲɛmaw o don kama olu ka weleli ye k'o lahala kama k'olu nana o kumana o Serval kɛra Barkani ye kabi 2013 san fɔ bi i b'a ye k'a fɔ ko kɛlɛw bi senna ko nka min ye i k'a dɔn k'a fɔ fanga dafiri o nana ko bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya fanga min dafirila ko kabi o kɔni kɛra ko Faransi k'u ka kuma cayara ko Faransi ni wolomasiri taba minnu ye fanga dafiri k'u ma se ka ɲɔgɔn faamu cogo si la o kumana ko y'a sɔrɔ Faransi ko a kun ye dɔ bɔ a ka jamaw la ko maa 2000 i k'a dɔn k'a fɔ ko bɔɲɔgɔnko ko olu de kun tora i k'a dɔn Faransi a ka jabalaw la k'u y'a jira k'olu ka maa 57 k'o tora anw fɛ yan nɔ anw ka jamana kunbaboli baaraw la ayi olu t'i compter ayi dɛ n'a sera olu de ma o ye nin ye n'a sera anw ta ma o tɛ foyi ye awɔ o tɛ foyi ye baasi tɛ o kumana janjo ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na ko kɔsadanin na k'olu i k'a dɔn jabala dɔw datugu k'olu ka cɛ 53 k'o tora anw fɛ yan nɔ i n'a fɔ k'a fɔ ko fɛn min ye Barkani o ka wuli ka jɔ sen fɛ maréchal de Logis ko min bɛ yen n'o ye Damien Noble ye ayiwa ko ale y'a kumaw fɔ k'o kumana ko nin mana kɛ tan nɔ k'o b'a jira k'a fɔ k'olu dɛsɛra de o ye ale ka kɔlɔsili ye ko a balimamuso o y'a jira ko san 9 ka na forogofalaka kɛ ko jatigɛwale kɛ b'a tigilamaw kɛlɛli ko la dugubaw kɔnɔ ko bagabagaw kɔni kun bɔra yɔrɔ dɔw kan ko nka k'i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛ b'a tigilamaw tila ka cari fo k'u kunda jamana tile bi fɛ yan jamana fanfɛlaw fana kan ko san 9 o kɔfɛ ko ni nin ko ninnu na kɛ k'o kɔni dɛsɛ de jiralen ye kɛnɛ kan o kumana ko min ye jamana yɛrɛ ye k'a dabɔra kun min kama k'u m'u yɛrɛ sɔrɔ k'o y'a sɔrɔ Faransi dun ye cɛden min bila ka
kana abe ma ba saba bo nyongo bo ko lu bela jile bi na bara ke saheli o ko mana ku se ga bo malila nga ku bita saheli fa waro fe Burama Keita ale ga nobla sebe ni ye anya sama ga bo le komba kono ko ko opera umbe ga taso ala ka fien ku yelenzo yi abe bugurije yuyu utako utatoko omana ilaba ben servu ben na bo labana furana ni bugurije tatuwa ndi ala ga je wore de kai o malaka no ya chugodi kuramro ikado mbolo blangi so sabu nunu mi na figudi espion de antuka na furako Francis espion de ko opera unyi ani chercheur nunu donc kuna fontika soro blenga duma ai fe betunu ne ndula malikono wire nyebala ka fo mama difana ka faroka farati mai donc ni bela jele bato abu la sigi sabu nyachi tula ya bi ko arego ko baraka ban 48 heures kono o ku ka sigi ka la ta fana indépendant ya kibara kelen fo yani marsi kaloche anyefo anyefo ko itala nyefo koroboro igado ko o kuma na mbolo blangi so o te masebe ya ye mi no bitalike français kunga ngo kibara ya ula mali deunga jere jakulu do o kama ko mouvement maliko olu fana kele do ikado ka fo mi no bitalike Jean-Yves Le Drian ana denge ni ka uwele bogo jenne ka ira ka fo ko keni ye ikado wati don la soro ni ko ka sebaya ka o yira mali maraba olula ni ka laba mali yere ka ikado ka fo passeportu kororo o kuma na ko koni ja ko ya sugubulo ko mine ni ka ko ikado u yere taye ko na manye ko watu temena o kuma na jakulu kura min no kama ko mouvement maliko olu ye ikado ka fo kuna fundila wele akira kunungo tarata ikado marskalo kile folo san bafla ani muga ani fla kororo u ye ikado kunafunia ne ka boka bi ka fo ulu konye ikado taniga segini jatimine chamange ani ka kibarani kunafunia chaman la soro ni ka sege lu chamange ka ye ka fo ko mimbe Jean-Yves Le Drian kufo ikado ko watela na kumbe ministeriala ministri mi nyashine kundo ikado français wulu masri tabaw ulu kungangu kibara unyana bolima ko okumana wati kele wasoro fanga babbe ula krengere na aunga jamana kono force barkan ko wati o ko kuma konnana mi no bitalike samba fla ani tanduru tuma komoro ko yo ikado wati de niko soro niko sugandi kalaba ka aunga sugubulo no bi kado passeportu taniga sebe ani buguna tige sebe mi no bi kado ka fo passeportu kufo niko sugubulo ko jaku yan nomi nika udo uyera sagunda ola riba ko ni wale mingele fle mouvement maliko olu kuma dore kede fle ni nika Jean-Yves Le Drian ana denge toma ikado Yves Le Drian ko bele jele wele ikado ka fo bogo jennina nika ta damakasi sebe nika to bla pôle économique la Bamako riba ko ikado ka fo akunti dore olu ye segesegele munu nyini mununge dore tede Jean-Yves Le Drian ana dinge ingi nyininga ikado ka fo toma Le Drian o kondo nu mbele jele ko ninge ikawale mingele fle ka bi anga jamana soro ani ikado ka fo passeport o kuma ko bele jele ko ni ko lu sugubulo ko yelema ko ka utaye ka laba ka ke ikado ka fo walela wale mi na tanga jamana sugubulo yere o kono o da to zanga guita ale minye ikado ka fo mouvement maliko o manya maye akoko lu ye nyini chamange ni ngodala février kalo akle muga ani flat meni o ye plenty konike ikado Jean-Yves Le Drian aka ana dinge ikado ka fo toma Yves Le Drian ko frauduleuse du marché des passeports maliens o kuma ko feleni ni ka ikado mali passeport ka ko ka ako ketugo yere ka juguna be afo munu mako attribuer gré à gré o kuma ka wele black afo ayena on bena sugubulo do daele o kuma mamunu bi se uluka nuka gafe ko bara marketing de ko bara ingara ikado ka fo marché gré à gré mali passeport gré dans un dollar fami ye grego grendanse bola obi yere nyimi ko jamana yere kun gere gere ya gere an buga joro sa kana fo ko le mali RSA abena la konde san wolo flaka jamana an be kun fere la koyi ale yere kun songo kun teremera o ya soro sorasi francis sorasi be bulldozer be ka terrorisme nyini dugu kidal lu kun ko lu nyini dugu jugoro awo terrorisme kun be dugu jugoro kidal unan bulldozer nu yolle kama e ma dogoro kun bolu bo anata ko wale mi ngele fle sugu yere don jogo ko ikado janga goita ko ole dalu soro janga goita mali mouvement maliko ku ye dalu de soro ka fo
fo sugu in ka kuma kɛ ten dɛ a kɛra gré à gré appel à candidature ko ma kɛ koromaro k'ale n'a kɛra a restreint ye o si ma kɛ a la nin kɔni kɛra dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ o donni kama n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ passeport dilan o tuma na ko min n'o bɛ tali kɛ Jean-Yves Le Drian a n'a denkɛ Thomas-Yves Le Drian olu de ka baara de filɛ nin ye i k'a dɔn ko Ala ma hinɛna Alhaji Ibrahim Boubacar Keita IBK i k'a dɔn ale ka fanga tuma ni ka kumana k'a wajibiya walima k'i yɛrɛ y'a minɛ kɔnɔ i k'a dɔn ka danaya jagoya bɔsi ni ka i k'a dɔn passeport dilanni k'o di u ma parce que n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ mouvement n k'a fɔ indépendant Musa Sayon Kamara ka fɔ la a ko min bɛ tali kɛ jɛkulu in yɛrɛ a kɔrɔfɔsentigi n'o ye u ka porte-parole Boubacar Payitaw o kuma k'a y'a kanto k'a fɔ an bɛ donni minɛ ko bi u donna ko in bɛɛ lajɛlen la k'a fɛsɛfɛsɛ dɛ ko san 2015 waati i k'a dɔn min bɛ tali kɛ société banknote la o min n'olu kun ye i k'a dɔn k'a fɔ Canada société olu de kun ka i k'a dɔn baara fanba kun bɛ boli Mali passeport o dilanni na nka min bɛ tali kɛ Mali gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnen min ye Jean-Yves Le Drian ka i k'a dɔn jagoya sebaya kɔnɔ o ye jagoya bɔsi n'o ka o bɔ o cakɛda in bolo ni k'a di i k'a dɔn société ma u ko ma ko Imedia ko i k'a dɔn k'a fa baara fanba kɛbaa ye Thomas i k'a dɔn Le Drian Thomas Le Drian o min ye ministre de la défense et de min ye France ministre de la défense kɔrɔ Jean-Yves Le Drian Jean-Yves Le Drian kɔrɔbɔrɔ ko o min ye i k'a dɔn k'a fɔ o waatini kama Jean-Yves Le Drian kun bɛ i k'a dɔn France wolomasiri tabaw ka ministère o la o k'a dɔn foroba kun ye Mali ye bawo force Barkhane tun bɛ yan u kun bɛ lamɛn i k'a dɔn Mali tun bɛ u bonya minɛn caman kɔnɔ o k'u labanna k'o bɛɛ lajɛlen kɛ kɔrɔbɔrɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ san 2021 waati ko kunnafoni gafe caman bɔra ni nin ye dɛ k'a fɔ Jean-Yves Le Drian ministre min ɲɛsinnen don Mali an k'a fɔ farafinna an ka Faransi wolomasiri tabaw ka ko ɲɛnabɔli ma a n'a denkɛ i k'a dɔn Thomas Le Drian o kumana ko u ye Ibrahim Boubacar Keita ni ka sugubulo sɔrɔ ka bɔ a yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna Mali passeport u bɛ se ka dilan i k'a dɔn k'a fɔ société immédiat société immédiat ale fɛ cogo min o ko nin wale in kɛlen ni bi cɛ kɔrɔmɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana de bɛ ka bɔnɛ nin ko la tuma minnu kan ka se ka sɔrɔ passeport ko o la k'a fanba bɛɛ lajɛlen bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ nin société de fanfɛ o kumana ko damakasi sɛbɛn min donnen filɛ ni Drian ma kɛlɛ kɛ Mali ko la jɔn b'a kɛ n'ale ma Mali buruja jɔn b'a buruja i ka damanda datugu tɔ o bɛ datugu i dalangolo a kuma ka ca dɛ e ni Ala k'a ta k'a d'u ma hali ɲininkali t'a la ayiwa o kuma ko Faransi k'a dɔn kiribulon ko Mali taw ko nin bɛɛ lajɛlen bi k'a dɔn k'a fɔ o kuma damagasi sɛbɛn bɛ taa nin bɛɛ kan dɛ wa ko k'a sababu kɛ mun ye olu ye ɲinini kɛ code pénal la i k'a dɔn k'a fɔ a sariya kisɛ minnu n'o ye loi 01 080 i k'a dɔn kalo tile 20 san 2021 o kuma o code pénal bɛ u yamaruya u ka i k'a dɔn plainte kɛ nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kan o kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi sugubulo minɛni dɔrɔn tɛ min bɛ tali kɛ Mali ka nafolo min latiɲɛna nin ko la n'a ma kɛ ni sariyaw ye kɔrɔbɔrɔ i k'a dɔn Zanga Goita Boubacar Payitaw mouvement Maliko k'olu b'a ɲini jamana kiritigɛbaw fɛ anw ka jamana ani diɲɛ kiribulonw bɛɛ u filɛ nin ye ni ka u da sɔɔri n k'a fɔ u da gɛn Mali sɔrɔ la cogo min na ni k'a joli kɛnɛ sama kɔrɔbɔrɔ kumana ko ni sariyaw bɛɛ lajɛlen lasigira a sigicogo la u ka laban ka Mali ka tɔnɔ n'a ka nafolo minnu n'u y'o dun u ka lasegi a lasigiko o la o kuma mouvement Maliko olu kɔni ko u kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in sama kun ti dɔwɛrɛ ye wale in kɛcogo ani sariya sɔn minnu kɛra a kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ka daŋɛnɛmaya ni k'a lajɛya fara ɲɔgɔn kan la Musa Sayon Kamara ka kalimu talen nin ye ka bɔ indépendant kɔnɔ kɔrɔbɔrɔ ayiwa ni ninnu ma kiri taabolo bonya sisan min y'a d'u ma o fana taalen filɛ k'an to nin a bɛ kɛ cogo di an b'a ko kɛ cogo di kabako tɛ dɛ kabako ma kɛ anw de la min y'a ta ka ɲi u la o taalen filɛ nin ye foyi ma bɔ a la bɔn olu mana n'an ka kiri ma se ka olu nɔ minɛ sa anw de ma bɔnɛ wa ni bɔnɛ dama min dogolen don Mali la o de ka ca fanasi walahi jamana ta tiɲɛ kun tɛ kun mɔgɔw ɲɛna ko an bɛ mangangolo ci kun tɛ koyi maa si t'i sigi k'i nugu faratɔ lajɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka bɛna kɛ maliden na ala ka nɔgɔya o y'a sɔrɔ da genge ATT la ala ka hinɛ la maa kun kɔrɔta juguman ye k'o ye Mali feere jaja wɛntɛrɛbaw bɛ kɔfɛ ka n'an kun to ka taa an bila i k'a dɔn wɛntɛrɛ sugu la ni tɛ wɛntɛrɛ ye hali wɛntɛrɛ yɛrɛ tɛ sabu maa fila ma ja a la ni ye geretigi ko di a y'a sɔrɔ Jean-Yves Le Drian gere ka jan ka jan siga t'a la se b'a ye dabali b'a bolo wa siran kun bɛ k'a ye
janyo masa ala ka mbo adanyuma fa ni bi na meta ambise ko do wole domba e alaye gundo waraka ba fana e sofla masa kelenye abe gundo korole be waraka mali de nga do ka fo femi nkumbuka ngami ye manga ngulonchi uye ko ba kundaundo na mbita ambise na mbita ambise yani ka terere nuwo mba leta minye ka do anga wulo masiri tabaw no e fama e ulu ka wuli ka jonu ka sana yele franje fanga wati ko nala aka kele do kai ka do ba manji koro ko lu bo dabulu la de minye ka do wati e do ko ndama do minye ba manji koro ye anga koro marabulu ko nal no e sahili bulu e ay wa ku vle ka boboli ba chaya ka kuna funi charin fana chaya ka sabu ke munye alaba na takera minye ode ho conseil e ko au conseil pour l'unité de Lazawad asiya ulu de bora ko sadani na kala sili doke o kuma ka nyiningali ko ta kala nyini doke ka nyeshi mali gorene mama franje fanga amarabao nu yo communiquer ko charinga benile e ndenendonye février kalo ngle muga ani sheki ba flani fla sana o kuma ko mali ko amarake bao ku jose prepare latige mimbe talike Algérie benganse bengo ka ku ko nyefo olu ye jo nyoku ba nyininga ola an yɛrɛ bɛ tuma na kuma min a fɔra ko o bɛnkan sɛbɛn ale fɔli yɛrɛ mali ma n'a de t'a kalama an y'a fara a y'a fɔ a ye awɔ ne yɛrɛ de y'a fara ne y'a fara k'a bɛ se ka min kɛ fɔra ko a bɛna réviser intelligemment awɔ an y'a fara de an bɛna révision kɛ kura wɛrɛ de bɛ dilan o janjo masa naamu i ka dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la u kan k'a dɔn mali mago tɛ foyi la sisan bibi in na an yɛrɛ tɛ o dangan na tuguni c'est-à-dire an bɛ unité yɛrɛ kɔnɔ bi an tɛ ni gɛlɛya minnu bɛ ni laɲini minnu bɛ dɔrɔn laɲini wɛrɛ o ka na fɔlɔ n'a ɲɛnabɔra laɲiniw baaraw bɛ daminɛ nka ɲɛnabɔbali laɲini e b'a dɔn k'e ka laɲini ye gansan ye baasi tɛ janjo masa o kumana k'ale b'a ɲini an ka furanjɛ fanga marakɛbaw fɛ k'u jɔse prépare latigɛ min bɛ tali kɛ an ka Algérie bɛnkan sɛbɛnko la o kumana ko min ye i k'a dɔn ko waatinin kelen na i k'a dɔn u ye wulikajɔw dabɔ kunnafoni cɛriw dabɔra ayiwa ɲɛfɔliw ko o bɛ tali kɛ mun kan nin tɛ foyi fɔ koyi anw ka wolomasi tabaw bɛ ka sebaaya min sɔrɔ a n'a jigiba min bɛ ka da i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛnikɛlaw kan ko in ye i k'a dɔn ko in bɛɛ bɛ tali kɛ o de la k'a sabu kɛ mun ye jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw anw ka wolomasiri tabaw y'u ka dɔn u ɲin dama dɔn sa koyi dɔgɔkun tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ nin ko ninnu de sɛbɛkɔrɔ basakili cira a jamutɛnɛ ale y'a fasiri indicateur de renouveau kɔnɔ a ko cɛ ka kuma la k'u y'a kɔlɔsi ko kabi i k'a dɔn furancɛ fanga nana ayiwa ko o tɛ ka i k'a dɔn jateba ta k'a ɲɛsin i k'a dɔn bɛnkan sɛbɛn ma ko o tɛ ka bɛnkan sɛbɛn ko don ba la ko min i k'a dɔn k'a fɔ ko ni fanga tɛmɛnenw olu fana ye i k'a dɔn wulikajɔw kɛ u ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la ko a b'olu ɲɛna ko fanga tɛmɛnenw dɛsɛra ko furancɛ fanga n'a kɛ a ka baara kɛta ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la joona n'o y'an ka bɛnkan sɛbɛn ye i k'a dɔn mamurutilew ni ɲɔgɔn cɛ Algérie o faaba kɔnɔ ko accord d'Alger ayiwa fɛn min ye maa ye ko Almu Ag Mohamed ale ye Aseya o ka kuma lasela ye a ye ɲɛfɔli kɛ diɲɛ fan wɛrɛ arajoso dɔ la ka bɛn ni tarata tɛmɛnen ye n'o ye kunungo ye janjo masa ka bɛn ni marisi kalo tile fɔlɔ yɛrɛ ye o kumana a ka laseliw kɔnɔ sa a ko i k'a dɔn k'olu t'a dɔn Mali marakɛbaw hakilina ye kelen min ye fɔlɔ k'olu ma taa fan foyi ye a la an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko k'a sabu kɛ bɛnkan sɛbɛn min ni o kan ka don ba la ayiwa ko o na sen sɔrɔ wa walama nin y'o ko bilalen ye wa ko kɔni k'olu t'o dɔn fɔlɔ ko yann'o cɛ k'olu bɛ ɲinini min kɛ k'o de ye Mali maa ɲɛmaw u k'a lajɛ ko ka bɛnkan sɛbɛn don ba la olu dun fana kalekan ye ko n'a ma ɲɛ k'a bɛ don ba la fɛsɛfɛsɛ ni jateminɛ dɔw bi kɛ o tumana ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ a la hakilitigiya o kɔnɔna la o dɔgɔkun tɛmɛnen i b'a ye Musa Ag Asharatun ale fana ye i k'a dɔn ko cadre stratégique permanent CESP o tɔgɔ la o fana ye i k'a dɔn mamurutilenw ka kulu dɔ ye ayiwa ale fana ye kuma ta mamurutilen kɔrɔ don minnu ko fo k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma i k'a dɔn u bɛ sema kɔnɔna la n'o kɛlen don u ka fara ɲɔgɔn kan kulu dɔ ye minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛnna ka bɛn ni 2015 san ye ale kumana ale fana ko kumana ko accord d'Alger ko o kumana ko o ko bɛ kɛ cogo di k'olu ka laɲini ko hami bɛ olu la ayiwa ko furancɛ fanga k'o tɛ ka foyi kɛ yaasa k'a ko don ba la ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko min filɛ nin ye ko accord d'Alger ye mun fɔ ko i k'a dɔn wolomasiri taba minnu bɛna
cari jamana selege nani na k'a bɛ kɛ ni kulu bɛɛ lajɛlen ka cɛdenw bɔli ye k'u fara ɲɔgɔn kan ko o kulu minnu ka cɛdenw bɛ bɔ k'u fara ɲɔgɔn kan ani an yɛrɛ ka cɛdenw jamana tɔgɔla cɛdenw k'olu de bɛna kɛ kulubaw ye minnu bɛna jamana a lakana ko olu sabati ka jamanadenw k'olu ka hɛrɛ ani u ka sigidaw k'olu yɛrɛ lakana ani jamanadenw yɛrɛ o kumana ko u ɲɛ b'a la o kuma min kun fɔra ka bila o tɛ ka kɛ nka wolomasiri tabaw bɛ ka yɛrɛ ni fanga ani sebaya ni dɔnni min ye k'a y'i k'a dɔn Mahamuru Tile kamana guwa a y'u dɔyɔrɔ ban ko o de la u ye bɔliw caya sisan nɔ kunnafoni carin siraw fɛ ka ɲɛfɔliw kɛ min ye bamanjikɔrɔw ye ko i k'a dɔn ko olu ka lahala kɛnɛ kan yen nɔ k'u ɲɛ b'a la u ɲɛ bɛ i k'a dɔn jamana yɛrɛ fana bɛ lahala min na a n'an ka finitigiw kɛn bɛ ka sebaya sɔrɔ o lahala bɛ cogo min na ayiwa ko min ye kɛnɛ yɛrɛ caman labilala u kun kɛlen don ka kɛnɛ minnu ta k'a kɛ i n'a fɔ u halalaw don k'o caman darakira ka ban o kumana kɔrɔ marabolo ni saheli bolo kɔnɔna la ani camancɛ yɛrɛ la ko yɔrɔ caman bɛ yen i k'a dɔn u sago n'u dugɔ tun b'o yɔrɔ ninnu na o fana se t'u ye bi an bɛ yɔrɔ min ko bi k'u yɛrɛ ɲɛna sa ayiwa banbanjikɔrɔw ɲɛna sa ko Mali k'an bɛ ka taa sira min kan ko an bɛna ban pewu min ye i k'a dɔn accord d'Alger ko ma olu dun ka lafiya t'o la ko kabi 2012 san na ni i k'a dɔn kɛlɛ sigiyɔrɔma caman ni gɛlɛya sigiyɔrɔma caman kun dara Mali kan banbanjikɔrɔ dɔw kun nana olu ko i k'a dɔn u ka taabolo k'o ti dɔwɛrɛ ye koyi ko ka jamana tila de k'olu b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta nka min ye ka dɔn o kuma ye u y'u sago sɔrɔ o la sabu jamana kun tilala u ka fanga bɛ boli yɔrɔ dɔw kan olu de bɛ yɔrɔ dɔw mara accord d'Alger o kɛra k'an kɔ sɛmɛnen to dɛnɛn na an taara sɔfɛ dɔw ma minnu yɛrɛ kun man ka kɛ o kumana o kɛra u dungɔ ye k'u tɛ fɛ o ko in ka bɔ a ma cogo si la ko an bɛ yɔrɔ min ko bi ko u jatigikɛ ani u dɛmɛba ani k'a dɔn kɔkɔrɔmadonba k'o fana ɲiyɔrɔ dɔgɔyara o fanga dɔgɔyara o bɛ k'a ka koso ni kasaw cɛ n'o ye Faransi ye ani Faransi wolomasiri tabaw minnu tun bɛ u Mahamuru Tilew dɛmɛ u ka kɛlɛw la ka i k'a dun dɛmɛ u ka lakana n'u ka sigida o koɲɛw lakanani na k'olu bɛ ka koso ni kasaw cɛ ko nin bɛɛ de ye jigitigɛ ko ye min bɛ k'u bila bɔli banbali ninnu na ka nin kuma ninnu folofolo sisan kunnafoni cɛrin siraw fɛ ko Faransi wolomasiri tabaw k'olu ni Mahamuru Tilenkɔrɔw de tun bɛ baara la wa olu Mahamuru Tilew sago de tun bɛ kɛ ko dugu yɛrɛ dɔ kun bilala u kama anw ka maa tɛ yen olu ni Faransi dɔrɔn de sigilen bɛ o dugu la yen n'o ye Kidali ye ayiwa ko min ye o wolomasiri tabaw ye ko ani anw ka wolomasiri tabaw olu ma se ka nɔɔri da ye ko an ka maa si kun tɛ an tɛ Kidali ko kalama a tun bɛ Mahamuru Tilew ni Faransi wolomasiri tabaw de cɛ wa olu de tun b'u lakana olu de tun b'u kɔkɔrɔma don olu de b'u ladon ko Mahamuru Tilenkɔrɔw u ɲɛ b'a la u jigi bantɔ don o sira fɛ sebaya bɛ ka sɔrɔ wolomasiri tabaw fɛ k'u ye réseaux sociaux fan bɛɛ kɛ mankan ye tile fila in na o kumana u bɛ ka labɛnw de sabati wa ayiwa k'u kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ko accord d'Alger min filɛ nin ye ko a kɔni ko Mali tɛ fɛ k'a don ba la ko min ye furanjɛ fanga ye k'olu tɛ ka kala don ɲina ka bɛn n'a ye k'a ko na bila wa ko accord d'Alger fɛn wɛrɛ dun t'a kɔnɔ ni Mali farali tɛ ani Mali tilali ka i k'a dɔn ka dɔw jɔnforoya ka dɔw hɔrɔnya o kumana ko min ye o ko ninnu ye ko minnu bɛ yɛrɛma hɔrɔnya ɲini na ko u ma faamu fɔlɔ koyi ko u ye dugu bisigilen min tɔgɔ fɔ ko Azawad ko Azawad ye bisigi de ye a tɛ yen ko Azawad tɔgɔ tɛ yen k'a tɛ Mali tariku la Azawad tɛ Mali yɛrɛ ka vocabulaire la fɔlɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn k'u ka taa la sa u bɛ ka nin fɛn min kɛ ko n'u y'a lawuli o kumana u ye kojugu lawuli dɛ o kumana ko fɛn min ye u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali de tigɛ sanga ni waati ni Mali n'a ko a b'a para ɲɛ kelen k'a ka tariku kɔnɔ ka taa ɲɛ u bɛ bɔ ni koba kuntan dɔw ye ka na fereke don an ka gese la k'an ka taama se sumaya a bɛ san joli bɔ bi Mali yɛrɛ dɛsɛ bɛ ka wuli k'i jɔ k'i tile ka taama anbrile de bɛ taama na o kumana ko nin laseliw tɛmɛnen kɔ ACIA a ye nin min kɛ ka bɛn ni tɛmɛnen o kumana ko fanga k'i hakili to a yɛrɛ la u ka kɛ maa kegun ye u ka jateminɛ kɛ wa u ka labɛn sabati ka bila ko dɔ ɲɛ a jamu tɛnɛ ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ ni ka terre renouveau kɔnɔ u ka bidon bɔli don hakili tɛ da kɔrɔ bi siɲɛ wa fo k'a nɔgɔ wa hakilima bɛɛ b'a dɔn kulu kun jamana ye fanga ye Ala ka jɛ nɛgɛ ɲɛ 11 sanga 6 sɔrɔ Karamɔgɔ an bɛ taa munumunu jɔ a la fɔlɔ an ka taa bɔ yen kana kɛrɛnkɛrɛnnenya ACI kɔnɔna na an bɛ ka lajɛ ye min ye pharmacie i k'a dɔn k'a fɔ kura ye fo ka se yɔrɔ Mayiga yɛrɛ a kibaruya tun na dɔɔnin sa Ablaye Mayiga a bɛ chantier de la yɔrɔ a bɛ chantier la an b'a fɔ yen nɔ chantier la a bɛ ka labɛnw sabati a kunko ten ko ala ni a ka baara ɲɔgɔnya k'a b'a ɲɔngiri dɔɔnin ko sabu baara dɔw bɛna kɛ lakurayali mana kɛ ka ban cɛ kuraw mana na an bɛ tila ka an b'a komɛse n'Ala sɔnna Torona Siaka Sangare PDG fana bɛ ACI 2000 kɔnɔ an bɛ munumunu ye ne ka sɔrɔ ka segin ka na inchallah Karamɔgɔ an taara sugu la ka na dantigɛli caman tɛ yen dantigɛli jan t'o la groupe renouveau entraîneur ko ani magistrats bɛ jouer Sibiri don juge a kana u tagili dɛ yɔrɔ
akana tuga bidonga akana trabaso de magistrat te trabaso de outrage magistrat abafo coach kako consigne fois ka joro kusebe bon ni o calpier bina se magistrat calpier madro o kasegi doni mais o ka tuga usenda balonga voilà o maka une stratégie inte coach ta donne fomba groupe renouveau ani kado ka fo mi mali juju ye promro amina ta ballon tan duman ke ikado ase 2000 la na la sona ma ballon tan do abike sibiri do ngene tan ani kononto wati 19h wati o kuma na anolu na ta karnywana ado ibe calme bla ibe ka ordinateur bla ibe tablette bla ka cravati foni ka lunette bo magistrat fona be kiri ba joado wado kiri bebe ke fu abana promotion de kiri promotion o mana da welele na minyon trasila o kuma antara ya ko to me anana kibara to munumbe amitama unofe mi mitalike ka do urubina ji kunga ko kibara koromro o kuma na ko jigiya mine tabakara kullal asmu goitaye ka do hakilla jigina ne ka jiglaba o fana yi jigi ke ministre so me nyachine do jiko kuranko anika do mi yin diko kunga kibara nyana bolima o ko wulika job bado ken watlaba nuna kerengere na ikado sibiko ulufe ani sigiyoro chamana ikado ko kullal asmu goita inafo anya akalin chugumi na ikado fanga damne wati ka fo ko mi no bitalike jisanuma ani manivu yere magunye mine umbise ga lasoro chugu ko bina bara ne ka abuli o mine uka jiko siraka ko kera beyu yide wa ikado ka jigiya mine taba inafo suma jepu we wulika jo munna oku ye ikado ka fo wulika jo chamange sigida biwolon vla ani flabunyango ikado ko bina tama nika walma ubaro beledele damna na ka ban jisanuyama abisega sinzo beledele la ministre Lamine Seydou Traoré ale minye jiko ni kuranko ani kado ka fo mi no bitalike dugujoro nafulo ko o ministre ikado ko aka wulika jo sinve ikado ku ye sigido ke sibiko fe sigi ngonna na nga fo mi bara nundum bara kono sibi maire no be Dawda Keita kufo o kuma ko ale fana ye ka wasaba ni ka uyira kosobe dala ka fo ko mi bitalike sigida biwolo vlani flamun vle o ko jiko ni kabina walangata ka tai ji yere dama gbanza te ji sanuma jele ana nafama uno fatoko odo banambaka ofeno oluka préfet mi no kunye kado Sekou Touré 2018 kanabla fo 2021 ale ko banamba ana makafo konbe ka wasaba soro ni ngwina ka sababu ke munye koromro ko banamba ana makafo ani dugu konna wati do temena jiko kunga gele kosobe kuma ko na manye ka fo ni walimba mi no koninkele fle mali marabaw fe ani kado ka fo jamana marabaw fe ko ni tare ye ikado ka fo banamba ana makafo belajele madame Cissé ikado ka fo Aminata Diallo ale tunye jula gouverneur ye ikado fo ka se 2021 u fanama ale ira ka fo ko olu ka sigida min vana fle o ni soma jepu na ka kulu na ne munu vle u sigida ngono ka jiko walangata sigida ngono kororo ko olu fana be ikado ka fo wasa basoro alla sabu ko do tumbike ibi sigi ni ka ji fana makono ikado ka chaya kuma ko mi ministre so mi nyachine do jikoma ani kado kwanko ne amanyema ye ministre Lamine Seydou Traoré ale na ka jamakulu kan bara en ka suka ni takeda bain no isoma jepu ka wulika joy kororo ko kuma na ko jigiya mi o fle ni nye ko olu bina wasa basoro alla mi Yakuba Dowele Marikoyi o mi kado ka fo joila o commune maire ale ira ka fo joila ye duguye mi ni danganda ere ka suru ngona tabbe ikado ko jiko ka geleye wa kado ko marabolo do re bei sigida do bei olu bitama ni kata jita ikado fo yoro jan o kuma ko na fura ko ikado ministre Lamine Seydou Traoré ka teme ikado ka fo kullal asmi goita ikado jiko ni kuranko ministre so ka se ikado soma jepuma olu bina ferew ni dabalu tige ni ka ji walangata ni sigida nun konna na kromro ko kon ye ngoni bade botoyi sigida din olu senna ni na nyu ana sogida chama munu yu yere ye ikado ni wasa mine kono ikado ka fo ni 7 vrare no yu ne ji olu ka wulika joni kibara uye ni bela jele salo sigida o konna na anjigi minye kromro ko jisanuma koni ka be ka ke ikado ka fo wulika job babi ka kala bara mine be ikado suma jap bulu katemeni ministre so minya chini do jiko ani kuranko ni dugujoro na fuloko o kunga kibara unyana bolima ukadani ko jugu sabu jiye ne sigatala jide nyina moya jiye sayafana sigatola na kan nyina moya be bange sigatala na mai oho obe mala obe jirila obe warala sigatola otumana okabwe minye ntikoe mamunu kuma kambe asimuni shogel lasoro ani mfato mano Lamine Seydou ukafuye ukafere beke ntikola ni wati sigatala
sabu fedo be na tumado sikatola ku chesiri ndi ko ina odogo ko nditigeli bay ko ani kono wari che ko interconnection ko alasani akaji alasani tati jinya ko aunga manandali minvle aun ni Senegal ni Mauritanie de jele douala akura mimbi ai akura mimbi Mauritanie yere magoti sama ba ferede ani Mauritanie ka bala anganga kuransira ofali note fedo de damne todo dabali do de tigetodo nyugo bisega nani nyaga nyaga sigatala anu mi wati mina ambisira minka fui manga frike maliko labi wallahi fui manga kekele dimi be se ka bo yoro akabo sira befe o yekelenye fema be se ka dimi do jamana dena uku chesiri useko damayala nu yake amba don sigatala nga kurango ana kulushi kolondiki kuma do de asimu shogale mfato ma ministry lamini aya laje aiwa donyang mo fana do sigatola ukaje temne sigatala sabu soko kumune ko la mo bango akola bo mango mado be fedo de kono dro akake paraw ni boro kono blay ala ka na che ya masha ala ka tanga ka nganda ka jibrila kama ke brief ni jamana indala ya masha no te dabali be bitike ngani mal de ma famu ko gele ya be gele ya mana bide wiche gele ya mana soroke bali ya mana bide ai so gelu mana sa sabani sana ni sangulo vla fala kila folode basite abebe ka taga dawulu ko anga famu ni hakli nga Dien klemi mana bo mine bi kenu dien makango farida ibika ko ke ka benoi jati note ko vie senga minda mauka ambargo mo daunga ambargo na dojme nganyina kera ko vi ka senga ko abetara ko ambargo de do ko nunga fanga de nani ambargo ya ko vi yere la ala ko so wuli ga joni chesiri chamangera aiwa kuran ko ni alo yere fana na wuli ga joni chesiri munun kera ka teme o betira wara kula bekara faraki aya soro kechi be kenya ministre so la ba kalama chesiri kero fana na nga do kama akume mamunu mbulu kuntala ala koso ala kanoya ala ka jamana kuma bo ya masha Allah note koti dogoya de akoti dogoya de koti dogoya de koti dogoya wa ola komana na tugo ka boka latike ni ka family di mauma kono bara la chimuru di dabarai da global ni sigi kiri bora fanga chamana ya kuti femfo mai akanye fanga famu na gele ya be bon sigatola bismillah saha janyo masa mbe ikalo nationalita yani nationalita mbora ga kuma min fo sesa ko anga glatige ko mala nyini santé fi corona ko ashia bora ga kuma munu fo kuna foni charensira ofe fara nyonga kulu dobe gawlu ko gouvernement ga glatige Allah akbar mi association gawla ma borei gawla ma borei ko gouvernement ga hakilatige ko ngumira la modi bismillah Salifou Cissé ale ni fasiri le national konobi akoko mouvement irrédentiste fara le jekulu munumbe e ka do ko ulu ko ni kembe ka ngenya nyime bi ko ka sabu ke munye ku ye wuli ka joke ka ika do kuma chaman lase kuma fulufulu le chaman lasira ina fo ko minye ka do sebe fo kuma wiye o kuma na ko minye ka do fara nyonga kulu ye ko mada global ni sigi gawo marabolo kono na mo e ka do mouvement gawla mabore ulu ka manyima ba Abdel Kader Maiga abora ka kuma akoko ni mala nyini ko de ko ma korkor ko de niye ka kono ta do o kuma na ku be fe ka ika do balaw ni lajaba mi lawuli ko nu ya lawuli ku ka yere fashu ya daga le duyi ko nu ka saya bolo dale de ka yere fashu ya do mbachite minye Maiga ya info Salifou Cissé ale ya fasiri bi Salifou ga fola ko minye bamburu tiro ni bambanci uye jatike wale ke ba tigila maw ni bingani ngalaw ko semene denena ku kuro fo ku sebe korokoro o kuma na ko minye ka do mamunu yu sogolo kana bla ondala ulu fana joro dogora ku jigi ba o kuma na ko kuna foni ko bora ulu ka manye ma bada wati mina ay jigi tike to juguya no Emmanuel Macroni ko alega ulu masiri tababu ka kosoni ka sauche ko kabo fora jatike wale ke ba tigila maw jigila ko dogoyara ko sabu jigi de tunya nunu nye forsu takuba ani barkan ko o tali min fora ikado ko tenasele ya ko o tumana ko Bamako ko Omara Kebao ko uluni ikado mabbe fola ko tina sega barake nyonve ko lubuga ko soni kasauche o kuma fora wati mini ko bawa ibari ka fo ko kuma na ko benga munu mbe jamana fulani nyonje ulu masiri tabaya sira uni fe untabulula brigade na ni mbela jilena ndene temene gado feri kalo klitani ulom vlai ko anya fo chugomi be minye ikado ka minu muya kanuku be jamana fara ko ku gaire mahoronyata fara likela ukoko kulu be la nyini minge ko mali manyema ku Jose prepare ya ko no
kulu ma foyi faamu nin ko la o kumana ko min ye i k'a dɔn k'u bɛ ka kɛlɛ de labɛn wa u bɛ fɛ ka i k'a dɔn sigiɲɔgɔn kɛlɛ de labɛn tun n'o ye guerre civile ye wa ayiwa ko n'o de don o kumana ko min ye u ka bɔli banbaliw ye ka kunnafoniw ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ o kumana k'u k'a dɔn k'a fɔ k'a tiɲɛn'u bolo kab'a ma daminɛ k'u tɛ ɲɛrɔtigiya sɔrɔ dɛ ko yala ko u bɛ mun de nɔfɛ o kumana ko ɲininkali to min sigira o ɲininkali olu kɔfɛ o kumana ko min ye k'a dɔn nin ko ninnu taabolo ye k'u jɔrɔlen de don haminen de don k'a bɛ waati jan bɔ i b'a ye k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu ko i k'a dɔn tarabasuluw dabɔ an ka i k'a dɔn saheli bolo o kɔnɔnaw la yaasa i k'a dɔn ka wuli ka jɔ kɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bilisa ɲaami a tɛ kɛ n'u yɛrɛ ka hɛrɛ ye dɛ u bɛ nin kɛ maa wɛrɛ ka i k'a dɔn hɛrɛ n'u ka laɲini o dɔrɔn de sabatili kama n'o ye i k'a dɔn maa minnu b'u su ka bila ala ye ani minnu b'u musaka ni k'u kɔkɔrɔma don ko o kɛra dibila ko ye o dibila ko nana dan kɛnɛmaya k'a jira k'a fɔ ko faransi ale de bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen jukɔrɔ ka hakilina jugu don dɔw la k'u na yɛrɛma hɔrɔnya di olu ma ka jamana fara ni k'olu damadugukolo di u ma ko hakilina min donn'u la ka na sa i k'a dɔn k'u ɲɛ b'a la ko o de tiɲɛnitɔ don u bolo ayiwa ko faransi yɛrɛ dɛsɛra ko fɔ a ko donna sɛmɛ la ka don a kolo la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi o kumana ko u bɛ i k'a dɔn u jigi kun bɛ olu minnu kan n'olu tatɔ don ko o kumana k'u dɔnko de bɛ ban kɛ CEDEAO fana o cɛ kuma fɔ la ko bɛ anw fɛ yan waati min na o n'anw ka jamana maa ɲɛmaw bɛ ka ɲɔgɔn ye kuma min jamana bɛ furancɛ fanga gɛlɛya kɔnɔ kuma min n'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ yaasa i k'a dɔn gɛrɛntɛ min sigira anw da la o ka wuli i k'a dɔn ko ninnu bɛna bɔ ni koba kundanw ye ka bɛn n'o ye i k'a dɔn ka ɲini k'u b'o ko i k'a dɔn o buruja MNLA ale min ni i k'a dɔn ale de tun bɛ munumunu salo la Kidali kɔnɔ faransi ka lahɔrɔma la i b'a ye k'a fɔ février kalo tile 24 tɛmɛnen olu fana ye lajɛba kɛ o lajɛ k'u bɛ n'u ka sɔrɔdasiw jansa b'a laɲini ko dama dama k'u bɛ n'u ka sɔrɔdasiw jansa ko sɔrɔdasiw minnu ye Azawadi sɔrɔdasi kologɛlɛnw ye k'u bɛ na olu jansa o kumana Janjo Masa k'i k'a dɔn k'a fɔ ko o minnu bɛ yen ko n'olu ye i k'a dɔn u cɛsiri Azawadi lakanako la ayiwa ko o jansa daminɛnen don ko min ye i k'a dɔn nin ko ye ko nin tɛ dankari ye jamana la wa sɔrɔdasiw don jamana tɔgɔ la wa jansa jumɛn bɛ k'u ye u bɛ mago jumɛn ɲɛ jamana ye o kumana ko nin ye maa laɲini ko dɔ ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen ma ani sariya ma jamana ma min ni a tɛ bɛn o kumana ko secrétaire min bɛ yen ko coordination mouvement de l'Azawad Bilal Sharif i k'a dɔn ale jansara min ye k'a dɔn mouvement national pour la libération de l'Azawad Al Agbas Agintala o fana jansara ayiwa min conseil supérieur de l'unité de l'Azawad Ibrahim Ould Haba Hada i k'a dɔn ale fana jansara ani i k'a dɔn mouvement arabe de l'Azawad i k'a dɔn o fana ɲɛma o fana maa dɔ jansara ko ninnu bɛɛ ye wolobasiri tabaw ye olu tɔgɔ la Janjo Masa k'a dɔn ko ne maa laɲini ko ninnu Asiya ye nin min kɛ ko o dugusɛjɛ i b'a ye k'a fɔ Gawo a fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min fana bɔlen nin ye ka kuma olu fana y'i k'a don u kana bɔ i kɔrɔ k'u jaabi o kumana ko ŋaniya ni fɛn min b'u ma u fana k'o fɔ n'a y'a sɔrɔ u bɛ ka labɛn de sabati ko jamana in farali ko ani i k'a dɔn jamana tilali ko y'u hakilina ye wa k'u kana kɔrɔbɔ n'u bɛ fɛ ka kɛlɛ de fana wuli k'u bɛ fɛ ka i k'a dɔn fiɲɛ de don Mali a ka basigi ni lafiya la an bɛ don min na i ko bi ɲɛtaa bɛ min ka sɔrɔ k'u bɛ balan de don la k'u sigi n'a ye k'a fɔ k'u bɛ maa sɔrɔ u ɲɛ min tɛ gouvernement ye Abdelkader Mayiga k'ale n'a ka jamakulu k'u b'a fɔ gouvernement ye k'u hakili latigɛ nka u kana ɲinɛ u yɛrɛ kɔ dɛ u ka keguya ani k'a dɔn farati lajɛ u kana ɲinɛ u yɛrɛ kɔ ko ni min ye nin ta mɛnɛ sen ko tasuma ye k'a bɛ kɛ i yɛrɛ ka fatuli tasuma ye ko sabu ko yɛrɛ faasuya don n'a y'a sɔrɔ Asiya mɔgɔw bɛ k'o de fari da k'u ka taa fɛ o tuma Gawo Lama Bore olu maa ɲɛma o tuma ko Asiya ninnu ni i k'a dɔn MNLA ka nin kɛwalew ko maa laɲini ko don nka ŋaniya dɔ b'u ma k'u hakili latigɛ olu kɔni hakili latigɛlen don o dangalen don k'a fɔ k'a tiɲɛna ninnu bolo k'a b'a baara ma kɛ Salifu Sise ale ka nɔbila ye nin ye an y'a sama ka bɔ i k'a dɔn le national Ala k'a nɔgɔya karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ waati bɛ ka taa o n'a ta bɛɛ lajɛlen an bɛ taa Yanfoyila ko le centre de santé de référence de Yanfoyila manque de tout i k'a dɔn ko an kɛ Yanfoyila dɔgɔtɔrɔso CSRF min bɛ yen o kumana ko u bɛ ka kule bi Fatiri i k'a dɔn Y Dunbiya ka Fatiri don a ko nin kɛra i k'a dɔn k'a fɔ Bataki ye min bolonɔbilala denmisɛnninfinakaw ka i k'a dɔn ɲɛmaaya min bɛ Yanfoyilakaw fɛ yen ka ɲɛsin i k'a dɔn Yanfoyila a préfet u ma ka yira i k'a dɔn Baba Commandant na k'a fɔ olu bɛ i k'a dɔn Bataki in sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnna centre de santé de référence de Yanfoyila n'a bɛ CSRF min bɛ Yanfoyila ni k'a lahala di i k'a dɔn k'a fɔ Commandant ma u ko Baba Commandant an bɛ na i ma i k'a dɔn ni bonya ye ani
majigi ye ka yirala k'a fɔ anw ye sifinnakaw ye minnu ni an bɛ i k'a dɔn yanfoyila a cercle denmisɛnw bɛɛ tɔgɔ la ale cogoya ye ne a ma ɲɛma o ye Sulemani Sidibe ye a y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ i k'a dɔn bataki in sɛbɛn k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ yanfoyila a dɔgɔtɔrɔso la n'o ye a dɔgɔtɔrɔsoba ye CSREF min bɛ yanfoyila ko majigɛ caman bɛ i k'a dɔn k'a fɔ baarako la baaraminɛnko ŋaako a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ caman parce que b'a ye kanto hali n'a sɔrɔ nin dɔgɔtɔrɔso in n'o ye centre de santé de référence in ye k'a yɛlɛmana ka kɛ hôpital de district ye ngo n'a ta bɛɛ lajɛlen kɔrɔmɔrɔ ko yala a bɛ se ka faamu cogo di yanfoyila ye sarikiliba ye yanfoyila ye marabolorɔba ye yanfoyila ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ maraboloba la min n'i k'a dɔn k'a fɔ jamana in sinsinbereba dɔ o fana don o ko n'a fɔra ko nin dɔgɔtɔrɔsoba in sigiyɔrɔ caman ni min bɛ tali kɛ sigida caman dɔgɔtɔrɔso misɛnnin caman olu bɛɛ lajɛlen jigiya o de ye i k'a dɔn k'a fɔ CSREF ye n'a fɔra ko hali ambulance kelen tɛ yen o tumana olu t'a dɔn k'a fɔ ko Madame Tarawele Marie Augustine Sangaré ka dugu ye yanfoyila ye u tɛ sabali ba karamɔgɔ i k'a dɔn ko hali Isa Kaba ka dugu ye yanfoyila ye Umar Baru Sidibe ka dugu ye yanfoyila ye lɔfɛn bɛ Yakuba Dunbiya ka dugu ye yanfoyila ye karamɔgɔ i k'a dɔn sifinnakaw ye nin bataki in sɛbɛn o y'a yira i k'a dɔn commandant na k'a fɔ an bɛ donni minɛ ko bi ni i k'a dɔn bana ye maa lasɔrɔ Wasolo ani i k'a dɔn yanfoyila n'a Madugu tɔw la ko n'a fɔra ko olu ka boli ni i k'a dɔn mobili taa ni ka segin mobiliw n'o ye véhicule de transport ye k'o ma ɲini kɔrɔmɔrɔ ko y'a damana dekun ye walima i k'a dɔn minnu n'o mobili bɛ u bolo u k'u ka mɔgɔw ta o la o fana y'a damana dekun ye kɔrɔmɔrɔ o kuma ko o tɛmɛnen ka bɔ yen yanfoyila dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna k'a kɛlen don i k'a dɔn ɲamanbɔnyɔrɔ ye wa i k'a dɔn k'a fɔ baganw bɛ taa ni ka segin kɛ a kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen b'i k'a dɔn k'a fɔ nɔgɔ de kofɔ wa a bɛɛ lajɛlen b'i k'a dɔn bana ni k'o kofɔ parce que i b'a ye kanto k'a fɔ min ye sifinnakaw ka nin denmisɛn ɲɛmaa ye bataki in kɔnɔ kunkanko kibaruya la a ko an bɛ i k'a dɔn commandant ladɔnniya e min ye i k'a dɔn fanga yɛrɛ o ka cɛbɔ ye min sigiyɔrɔ bɛn bɛ yanfoyila o kɔnɔna ma i k'a dɔn ko gɛlɛya caman bɛ yanfoyila dɔgɔtɔrɔso o la k'a sababu kɛ mun ye gɛlɛyaw k'a dɔn k'a fɔ minɛnko manki bɛ u la o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye maaw ye n'o ye spécialités ye bana minnu n'olu yɛrɛ ka ca yanfoyila kɔnɔ i k'a dɔn maa minnu n'olu hakili feeren bɛ o banaw lakodɔnni na olu fana i k'a dɔn dɔnbaa jɔnjɔn o bɛɛ lajɛlen majɛngɛ bɛ i k'a dɔn k'a fɔ yanfoyila la ko gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen a bɛɛ de bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan a bɛ yan dɛ wa foroba cakɛda dɔgɔtɔrɔw bɛ fɛn bɛɛ kɛ ka maaw galabu kari ye u sama ka taa clinique directement la ko nin bɛɛ di baaraw tiɲɛ kɔrɔmɔrɔ k'o don bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'olu ye jateminɛ min kɛ sabu jateminɛ man dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ ci fana na i k'a dɔn min bɛ tali kɛ ka bɛn ni kɛnɛyakow ye bi i b'a ye k'u cilen kɛnɛyako kunkan kibaruya caman bɛ yen a bɛ ɲɛnabɔ i k'a dɔn min ni o ye mairies ani conseil de cercle fɛ nka ko dekunba ni gɛlɛyaba de bɛ yanfoyila conseil de cercle président ani médecin chef ni ɲɔgɔn cɛ ko min filɛ nin ye kɔrɔmɔrɔ k'o dun o dekun olu ka ɲɔgɔn fanbaliya n'u ka bɛnbaliya médecin chef min bɛ yanfoyila ani k'a dɔn conseil de cercle maa ɲɛmaa min bɛ yanfoyila olu ka ɲɔgɔn faamubaliya n'u ka i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya ko kɛlen bɛ dekunba ye bi hali i k'a dɔn k'a fɔ yiriwa tɛ ka se ka baara yanfoyila dɔgɔtɔrɔso o la o de y'a to k'u kɔni bɛ tabale gosi ka wele bila baba commandant ma a ka se ka ci lase i k'a dɔn k'a fɔ farabolo tɔw ma k'a fɔ yanfoyila CSREF gɛlɛyaba bɛ u kan gɛlɛya minnu n'a suguw ka ca kosɛbɛ Y Dunbiya i k'a dɔn indicateur du renouveau a fɔ fadenya kɛlɛ kan ka kɛ gɛlɛya ye jamana sigida ka ɲɛtaa la a man kan dɛ o de y'a to fadenya kɛlɛ kan ka don fasojɔ baara la wa o de y'a to an y'a fɔ décentralisation ani transfert de compétence dɔw yɛrɛ ma se fɔli la kalanko a bɛ mairies conseil de cercle conseil régional olu de y'a acteurs ye n'o fadenya kɛlɛ taara don olu cɛ k'o nana don jamanajɔ baara la yɔrɔ o fana ka gɛlɛn a taa ka fadenya kɛlɛw kɛ so a k'an ka jamanajɔ baara sen bɔ a la n'u ma ɲa ko k'u bɔ yen maa dɛsɛ CSREF wa k'ale dɔgɔtɔrɔ ɲɛnama bɛ ka dɛsɛ ninnu na a siga bɛn na kalanden bɛ ka bɔ diɲɛ don o don ayi médecin kɔni bɛ Mali la diɲɛ don o don Mali yɛrɛ fan bɛɛ baara bɛɛ si kɛ b'a la baara yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ fɔlɔ fo merde ni yɔrɔ min dayɛlɛ la a tɛ maa dɔw fɛn u ka baara ko dɔ kɛ hali n'u ma a sɔrɔ daminɛ a nɔgɔnin fɛ u tɛna jɔ a la yan'a don cɛ a siga t'a la o bɛɛ ma fisa gansan ye an kɔni bɛ min dɔn fɛɛrɛ ni dabali kan ka tigɛ gɛlɛya minnu bɛ yen a fura ka se ka sɔrɔ a la kɔntɛ yanfoyila cercle ba de belebele wa CSREF ni commune dɔw bɛ yen i n'a fɔ i y'a faamuya n k'i ɲininka Madina Jasaw n'a ɲɔgɔnna n'a fɔra ko ambulance tɛ CSREF la tiɲɛ yɛrɛ la o ye jigimisɛnya ba ye hali dɔw tɛmɛna olu tun ye katakatanin kɛ o bɛɛ ma fisa gansan ye o bɛɛ tɛmɛna fanga bɛɛ dɔw y'o kɛ katakatanin kɛ ambulance ye a bɛ muso lasiritɔ yɛrɛ kɔ dimi yan'u ka se walahi mun e tɛmɛ ayi kɛ ko ye fɔ ko ye ko ne ma baasi tɛ Jajo nin fana ye i ka dɔn hakilila kunu ni misali ye bisimila kɛlɛ min bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ yen fɛ ko Ukraine kɛlɛ in kɔnɔna la
farajɛ jamana bɛɛ tɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka lamɛrikɛnw fara u kan wa bɛɛ bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ u ka jamanadenw ka lafiya sɔrɔ bɔnɛ in kana s'u ma nka siya woloma yirala farafin na o fana kɛnɛ ka ɲi tun nka farafin yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn lajaba ka ɲɔgɔn janfa ka ɲɔgɔn ni da dingɛ da la farajɛ ye farafinna dugukolo kan sigida kelen kɔnɔ yan anw de ɲɔgɔn tonso ni ɲɔgɔn barajuru ye anw de ɲɔgɔn fu ni ɲɔgɔn safinɛ ye olu filɛ u ye tamasiyɛn dɔ jira an na a gɛlɛya filɛ diɲɛ kɔnɔ u tila k'a yira farafinna k'an tɛ foyi ye nka n'a wulila olu ni anw cɛ anw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ ka d'u ma anw yɛrɛ fana b'a yira k'a fɔ anw tɛ foyi ye ko dɔ kuma sera dɛ an ka kalanden n'an ka tunganage minnu bɛ Ukraine ko u tɛ don u ka jamanaw la a gɛlɛyara n'u ni maa min siya wɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan n'o ye bilenman de kungo bɛ ɲɛnabɔ k'olu to yen farafin sera hakili sɔrɔ ye dɛ farafin jamana masaw aw ɲɛ bɛ nin na anw t'a dɔn CEDEAO bɛɛ bɛ yɔrɔ min na ka taa nin ko in defa ambassadeurs bɛ min u ka jamanadenw ka se ka kisi maliden b'a la dɛ maliden b'a la u dɛgɛ kelen k'u jɔ frontière la Rusiw bɛ taa nin bɛɛ fa frontière la jigi t'u la ala k'an kisi ala k'an ka jamanadenw kisi ka farafinna kisi janjo waati sera kɔrɔ korona jamakulu ka ca k'a lajɛ kosɛbɛ kɔrɔmuru i k'a dɔn Nɛnɛ Jallo an b'a fo Segu a n'a ka cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ani i k'a dɔn Boubacar Fofana Dioula tribunal président don fo ka se i k'a dɔn Abdala i k'a dɔn Fasikoyima gouverneur don a n'a ka chef de cabinet directeur cabinet an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jamakulu ka ca kosɛbɛ an ka musokɔrɔbaw bɛ